Bi tarata me kalo tile 19 sanba 2026 IATV filɛba jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Aw bisimila an ka bi don kibaruyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛ na Kayi. Kunun tɛnɛn mɛ kalo tile 18 sanba 2026 baaradege kalanso maaw ka san kuncɛli kimili fɔlɔ baaraw daminɛna ni a bɛ fɔ o ma kapu. Kayi marabolo ɲɛma ka directeur de cabinet ye o sɛbɛn fura fɔlɔ dayɛlɛ ka fara Kayi kalanko ɲɛmaaba kan. Hakilina jiginna kalanden 632 de bɛ ka nin kimili baara kɛ. Alisa an bɛ to ni jamana kɔnɔ kibaruyaw ye. Mali finitigilakaw ka fara Rusi kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ u bɔra bamaciwalikɛlaw dagayɔrɔ dɔ kan siraw ma ni ka u bolofɛn caman sɔrɔ ye i n'a fɔ essence bidon, kɛlɛkɛ marifaw, u donfiniw fo ka taa se minɛn caman wɛrɛw ma. Burkina jamana ye sɛnɛkɛminɛn dɔ dili daminɛ Kaya duguden minnu tun bolila kɛlɛ ɲɛ ni u seginna ka na. Nin baara in laɲini ye duguden minnu mana sigi sɛnɛkɛminɛn kelen bɛ di o ma. Hakilina jiginna nin minɛn kofɔlen ninnu kan ka di du 13 de ma marabolo 14 kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla Etats-Unis kunun tɛnɛn mɛ kalo tile 18 sanba 2026 Ameriki y'a jira k'a fɔ gɛlɛya bɛna don u ka jamana kɛnɛyakow la ka sababu kɛ virisi Ebola o yera u ka jamanaden dɔ la Kongo jamana kan. Cakɛda min sigilen don banaw sɛgɛsɛgɛli ani a kunbɛnniw ma o y'a jira k'a fɔ nin bana kofɔlen yera farafinna jamana yɔrɔ minnu na olu jamanadenw don ni ka lajɔ fɔlɔ Ameriki jamana kan. Ni kunnafoni damadɔ ni bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la IATV tele b'aw dɛmɛ ni aw ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.